k'i fo a diyara n ye k'i waleɲuman dɔn a bɛɛ n'a ma mantɔrɔsi tɛ yen kɔni an bɛ ala tanu ni denbaya dun baasi foyi t'o la ahaba alhamdulillah o baasi kɔni t'i yɛrɛ mantɔrɔsi tɛ yen kabarikallah marhabani kabarikallah ahaba ba ni denmisɛnw ka kɛnɛ darastula alhamdulillah amin ka kɛnɛ a tɔɔrɔ si t'a la ahaba kabarikallah sajo dun tɔɔrɔ t'a la moribo dun tɔɔrɔ si t'a la ka u bɛɛ lajɛlen fo a bɛn n'u bɛɛ badara alusaja alhamdulillah mahamadu baasi t'o la min ye an fa to an ma awɔ ne ba awɔ an b'u bɛɛ fo bɛɛ bɛ yen bɛɛ ko ko ka awa fo n ka gorobinɛba a banna an ma ban dɛ tonton adama ko k'a ka ci fɔ aw ye don o don a bɛ ci don da ko k'a ka foli fɔ aw bɛɛ ye tonton adama ko k'ale t'a ta e fɛ koyi ko ni kɛlɛ e bɛ e ma k'e ka taa o fɛ yen k'ale tilala a bɛɛ kun ye kɛlɛ min ye o kɛlɛ ma jigin so wa ala ka ŋuna ja amin ya rabbi ni an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ bi ye juma ye mɔrɔ an fɛn fɛn labɛnnen don ni ka taa ala tala ka so b'a la n'a ye dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'an ka batokɛlaw minɛ mɔrɔ ala ka jamana basigi ala ka sɔn ɲuman d'a ma ala ka hakili ɲuman di jamanadenw ma ɲɛmɔgɔ ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka hinɛ jamanadenw la kuma nɛgɛw karafe a bɛ Sedina Umar Keita ale bɛ réalisation na Sira Kamara Sira Kole ni Sira Jɛle mɔrɔ ale bɛ min ye technique la radio sira fɛ fo ani aw ka dɔn Zɛdi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn i bɛ Vincent Togo bila min Vincent Vincent yan Vincent fana bi ala ka saya ɲini ko k'a Togo ka bɛɛ lajɛlen fo min ye Jamadugu Kɛfa ka taa se Kuyate Awa Keita ma mɔrɔ an ni ninnu de bɛ ka jɛ ka baara kɛ bi ani aw ka dɔn Segu Cɛbolo min ye o ka représentant min bɛ yan n'o ye bakɔfɛ bolo maa ye Zakari Fɔnba lasigiden don ça c'est le député de Cɛbolo lasigiden Cɛbolo lasigiden o tuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ka jɛ n'u ko a ne m'o dakurunya kelen e famara ma de ya daɲɛ kelen yan daɲɛ kelen kɛ fasiri wa a fasiri kɛbaa de fasiri ni fasiri kɛbaa bɛɛ bon famandiw bɛɛ ma fasiri kɔrɔ dɔnnen don nka fasiri kɛbaa n t'o ta kɔrɔ dɔn dɛ o tɛ fasiri an ɲingɛ bɛ k'an da gulobaranin sigi fɔlɔ k'an den mɛgu daɲɛ kelen damana mɛgu an b'a bila yen fɔlɔ a banna nka a bɛ tila ka daminɛ waati ko y'o ye nka daɲɛ kelen yɛrɛ fasiriba n t'o kibaruya dɔn dɛ jɔnko ala maa an tɛ communiqué kɛ a ka kan dɛ a bɛ yan a bɛ yan a bɛ yan a banna a kan ka kɛ nka ne m'a dɔn n'a bɛ yan ni i kɔni bɔra taama la i bɛ cɛkɔrɔbaw ɲini k'olu fo a tun bɛ taama na de ɲɛnama b'o taama ko fana kalama ayiwa maa bɛ yɛlɛma bolo dɔn i bɛ k'a bisigi ko maa min bɛ yan jaw bɛ taama na maa bɛ nin yɛlɛma bolo dɔn ala kosɔn sa ala k'a kunna ja baara bɛ ne bolo dɛ walayi baara bɛ ne i den jumɛn n den min y'a ko k'a jɛ k'a ladon ta sa est-ce que ne b'o dɔn i tɛ se k'a dɔn tan o fo n k'a f'i ye ko Modi Jawara ka taa ta Jawara i bɛ sɔrɔ k'a dɔn tata ye de i bɛ fɛ ka n den mɔnta fana na Yusu an dun b'a bɛn nin kan dɛ tata dun ko ne ma ko e b'ale wele ko tan tata ko Moro b'ale wele ko tan ko Moro bɛ mɔgɔ bonya dɛ a tun bɛ k'a f'i ye tuma min a y'a ɲɛ jɔ i ɲɛ la k'a fɔ n bɛ fɛ k'a dɔn a y'a ɲɛ jɔ i ɲɛ la k'a fɔ ala ka kunna ja n'a sɔrɔ a y'a kunbiri k'a fɔ a saamɛnen de don n'o tɛ a b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ o ala kosɔn sa kɔrɔfɔ bolo kɔrɔfɔ n'i y'a diya Yusu an bɛ fara ɲɔgɔn kan foli kɛ ka fara i ta in kan k'i yɛrɛ fo fɔlɔ i k'a dɔn diɲɛ don o don soli ka wuli giringajɔ ni ŋaɲaki n'i k'a dɔn yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan o kadira kɔnɔ an bɛ foli kɛ kanubaa jamakulu bɛɛ lajɛlen ye olu minnu b'an kanu sa mun bɛ fiɲɛ ye an na an b'u fɔ k'u barikada k'u ni cɛw ka kanuya la ala kanu nimisa Jabaru Wahidu Sofla masa bɛɛ sɔn masa min ye kanu don anw ni olu cɛ an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka masaba in barikada ni k'a wale ɲuman dɔn sanga ani waati kɛta bɛɛ la kɛnɛ bɛɛ kan Jabaru Wahidu n'an y'ale tanu a bɛ wajibi an bɛ rasulu barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ne ma ni kisi ba ye ala k'o jidi a kan ale n'a ka so dingow ani sahaba tɔw ni nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ nɛɛma ni kisi ala k'o jidiw kan Yusu nin sanga in na an b'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'u ma foli tɛmɛnen ko an bɛ dugawu de k'u ye hali bi ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye minnu bi tiɲɛ so ka badabada dali nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama k'u ka bisimila an b'u bisimila kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye ayiwa k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw b'an bolo nin sanga in na o kɔnɔ kumaw ma
dannen don ni ala ka jɛ u na k'u garijɛgɛ ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama a bɛɛ de ye barakɛlen kɔnɔ kisɛ ye k'u ni ce u ka kanu na ayiwa kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala k'a nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari anw ka suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala k'o nɔgɔya u fana ye bisimila saha aba muro k'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka min ye Kajate Dugure muro ale bɛ arajo gintan na journaliste do an b'a fo ka waleɲuman dɔn a b'an lamɛn sanga ani waati ka duwawu don de a ye duwawu don de kɛ ko ala ka sija ni kɛnɛya d'an ma ka juma k'o foli lase an ma ala k'o minɛ anw n'ale bɛɛ lajɛlen ma amina rabi yɛrɛ den fana bɛ yen nɔ Ami Mayiga a bɛ Énergie TV ni Énergie FM na a fana bɛ wele ko Ina jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan abada ndesani wa général ko ka foli fɔ an ye Anatole Sangare ko décoration kɛra a banna barika ala ye a décorera Anatole Sangare décoration nya ye o ale ni Touré Lobo Traoré ala n'a kɛra sa ndesani fo ne kun ka kɛ wallahi n'o kuma kɛ de o kun bɛ bala na nka kɛlen wa o tɛ bala na dɛ moro andi do fasiri kɔnɔ o ka kɛ nya di ma ya di ya amine Yuso nya minɛ ni barika ye ni y'a di ya sa ne bɛ sin k'a ta ni indépendant ye indépendant ale kuma bɛ Wangari ko Wagner ko kan Mali kɔnɔ Wagner mankutu kɔni jayalen don Mali kɔnɔ min ye k'a dɔn o ko ye min filɛ anw ka lafasali tɔnba baarakɛlaw tɔgɔ la a belebele min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o bɛ wele ko UNDM ale kumana a ye kunkan bɔ k'a ka dɛmɛ a n'a ka ŋaniya ɲumanya de bɛ ta ka ɲɛsin an ka marakɛbaw ma bolofara cayali la min b'anw ka lakanako ni wolomasiri taba a y'a bolofara cayali kofɔ a n'a ɲɛdan cayali fana kofɔ o kumana Yusu ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ye an ka jɛkuluba ye jɛkuluba min ni ale kɔni bɛ i k'a dɔn baarakɛlaw olu jɔyɔrɔ fa lafasali o hukumu kɔnɔna la min ye u bɔra ni ka ŋɛɲɛ ɲimi ka bɛn ni septembre kalo tile 21 tɛmɛnen ye Yusu ŋunuŋunu min bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ bolonɔbila sɛbɛnko la ko anw bɛna jɛnkomaɲɔgɔnya kɛ an ni Rusi jamana o ka i k'a dɔn kɛ n yɛrɛ ye jɛkulu dɔ fɛ min ye lakanaya tigilamaw ye a dɔ la ko min wele ko Wagner ayiwa INTM u ko ko min ye i k'a dɔn dɔgɔyamaw ani k'a dɔn k'a fɔ danbeforoki min bɛ ka ta ka ɲɛsin anw ma n'o ye CEDEAO ka kɛwale ye Faransi ka kɛwale ka taa se Niger ma an yɛrɛ dafɛ duguni jamanani dɔ don o fana ka kɛwale ye nin ye o kumana ko o kadira kɔnɔ olu bɛ fara anw ka marakɛbaw ka k'u kɔkɔrɔma don u bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ ka bolomafara caya ka ɲɛdan caya lakanako nasira la ani wolomasiri tabaya nasira la k'u k'a fari da olu b'u kɔ bi u b'u kɔ sini o ka girin dɛ belebelew kumana Musa Sayon Kamara a kumana indépendant kɔnɔ a ye fasiri kɛ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin centrale belebele min ni ale kɔni ye laseliw kɛ min ni i k'a dɔn o laseli kɛra u ka maa ɲɛmaaba yɛrɛ fɛ n'o fana ye belebele dɔ ye Yakuba Katile secrétaire général INTM tɔgɔ la a ko nin ko minnu bɛ ka ta ka anw sɛgɛrɛ k'a bɛ furudimi bila maa la bi ko in na koyi bi don in na ko Mali ye jamana ye yɛrɛmahɔrɔnya jamana don malidenw ye yɛrɛmahɔrɔn ye wa yɛrɛwolo don ko malidenw ka danbetigiya o b'u la o kumana ko fɛn min ye Mali ye a ka d'a ye sanga ni waati ka dɛmɛ jɛnkomaɲɔgɔnya ko o juru tan ye a n'a sigiɲɔgɔnw cɛ a n'a jɛnkomaɲɔgɔnw cɛ ani jamana wɛrɛw fana ni ɲɔgɔn cɛ hakaja min ye UNTM a kumana a ko i k'a dɔn u ka fɔ la ko CEDEAO o ye manamanakan min fɔ Mali ma Faransi ka i k'a dɔn nangarabayakaw ni Niger ka dɔgɔyama ko min filɛ nin ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn anw danbe foroki ni i k'a dɔn kumaw ye kuma minnu n'a ni nɛni de ka kan anw bolo ka ɲɛsin Mali ma k'anw ti jɛn n'o ye bi anw ti jɛn n'o ye sini anw ye jamana yɛrɛmahɔrɔnyawolo ye wa jamanadenw fana ye yɛrɛwolow ye o kumana ko u k'o de dɔn u k'o faamu k'anw ti kɛ maa si sago ye wa an tɛ kɛ maa si ɲɛnata ye yen tɛmi ko ten ayiwa k'an bɛ yɔrɔ min ko bi k'a ta kununko la fo ka na se i k'a dɔn bi ma fɔ sini yen dɛm i k'a dɔn k'a fɔ k'u b'u ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya k'a ta ka ɲɛsin fanga marabaw ma n'o ye gouvernement ye bolonɔbilako kuma min ni i k'a dɔn o sikasika bɛ maaw la ko hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don olu ko k'a ka kɛ wa u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini o kumana k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa min ye janfa jugu min talen ka Mali sɛgɛrɛ diɲɛ ka janfa ani sigiɲɔgɔn janfa ayiwa diɲɛ lamini jɔ min ni anw b'o kɔnɔ bi k'o janfa jugu kɔnɔna la k'an se k'an yɛrɛ bɔ n'an yɛrɛ ma fɛɛrɛ dɔ tigɛ ko diɲɛma kɛn bɛ ka anw janfa ayiwa ko min ye centrale yɛrɛ ka kuma ye n'o ye i k'a dɔn INTM maaw ka kuma ye a kɛra communiqué dɔ senfɛ indépendant i k'a dɔn olu ye communiqué u y'a ta ni k'a cari nin cogo la o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra jumɛn na fɛn min ye an ka fanga ɲɛmaa ye k'o kɔni y'a ŋaniya siri k'a fɔ
ko Mali bi se ka yɛrɛ bɔ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye k'olu b'o bolo da ko ye wa u b'o cari ni k'o ɲɛda fana caya ka i bolo o bolo fara caya jɛngoma ɲɔgɔnya nasiraw la wolomasiri tabaya nasiraw la o kumana ko min filɛ nin ye ko ka b'o fɔra ko CEDEAO wulila k'i jɔ jɔse dɔ kan ni i k'a dɔn kalaban ci ye kumaw ye CEDEAO ka jɔse min filɛ nin ye k'u y'u kɔ adisi de da Bamako ka o ŋaniya sirilen in na k'a fɔ ko anw bɛna an kan di i k'a dɔn lakanajɛkulu wɛrɛw ma min ye kɛnyɛrɛyew ye walasa u kana Mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ k'u wulila k'u kɔ adisi da o la o ko min filɛ nin ye ko bɛnna ni i k'a dɔn k'a fɔ Niger fana o ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ o fana bɔra ka nɛnkun sɛbɛnnenya kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin Mali ma k'o ye dɔgɔyama yɛrɛ de ye ka Mali lahala ta k'o buruja ayiwa ka tila k'a jira k'a fɔ ko Mali gouvernement ko anw yɛrɛ de dɛsɛlen bɛ kow la ayiwa ko o min filɛ nin ye k'o ka o dɔgɔyama ko k'an ti jɛ n'o ye bi an ti jɛ n'o ye sini o ko nin tɛ jɛngoma ɲɔgɔnya kɛcogo ye nin tɛ i ka dɔ teriya jamana ko o ni olu ni ɲɔgɔn cɛ nin t'o ko kɛcogo ye k'a ka nin kɛwale min filɛ nin ye ko bonya tɛ nin na o Faransi ayi k'olu ta kɔni ko kaba fɔra ko Wagner bɛ na wa olu kunna ɲimi bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ Faransi ko olu ko kuma u n'an ka jɛngoma ɲɔgɔnya min bɛ wolomasiri tabaya sira fɛ k'a bɛna dankari o lahala la Allemagne bɔra o kuma na États-Unis n'o ye lamɛrikɛn jamanaw ye olu bɔra o kuma na farajɛw ka fara ɲɔgɔn kan kulu Europe Union Européenne o kuma na olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye k'olu ni olu bɛɛ bɛ nin hakilina kelen in de la o kuma na k'u ti jɛn n'o ko ninnu ye yen dɛmu ko ayiwa ko min ye k'a dɔn u ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya tɛmɛnen kɔ u bɛ gouvernement kɔkɔrɔma don k'a dɛmɛ ni k'a dɛmɛ nin ko ninnu taabolo la fɛn min ye k'a dɔn ko u b'a ɲini gouvernement fɛ u bɛna jɛrɛ min sigi ani kunbɛn min bɛna kɛ ni maaw bɛ ɲininka o hajuw la k'u ka nin kuma bɔ k'a biɲɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ka ɲininka haju la ayiwa n'o ko yɛrɛ bolo dalen k'o bila octobre kalo nata la o kumana k'o kɛnɛ ka ɲi an bɛ ka to ɲini jama fɛ malidenw u diinɛ n'u ŋaniya k'o na dɔn o kumana ko maa si tɛ se ka Mali bɔ ni Mali yɛrɛ tɛ maa si tɛ se ka Mali bɔ ni malidenw yɛrɛ tɛ wa ko min ye furancɛ fanga in ye k'olu bɛ sira min kan i k'a dɔn k'a fɔ ko an b'u dɛmɛ o sira in kan ayiwa ko a kɔni bɛ daga olu de ye sa u k'u cɛsiri hali bi nin ko ninnu taabolo fɛ ɔ CEDEAO k'o kɛlen don ka i k'a dɔn nkanbo da ni ka kangari siɲɛ anw ye ko waati bolo dalen k'o kana tɛmɛ fɛn min bɛ tali kɛ furancɛ fanga o kuɲaw la k'o kana tɛmɛ ko fɔ anw ka waati fɔ olu ye u bɛ se ka an minɛ an dalaka ma cogo min na ko waati o ka fɔ olu ye ko kala bɛ ta nin waati in na ɔ ko kalo 18 min fɔra ko furancɛ fanga kana tɛmɛ o kan dɛ o y'u ta ye o t'anw ta ye Yusu awɔ o y'u ta de o t'anw ta ye ko n'o tɛ k'olu na ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ bi ye anw bila ɲangini kɔnɔ wa anw bɔra anw ye ko bɛɛ dɔn ɲangini in kɔnɔ o kumana k'u na ɲangini ta ka anw sɛgɛrɛ ani maa minnu bɛ kɛ balan donni ye i k'a dɔn o waati bolo dalen k'o taabolo la ko ka ɲangini ta k'o maa masina o fana sɛgɛrɛ o ye CEDEAO ka kuma ye o bɛ senna waati min ko anw yɛrɛ ka sigi ka kuma yaasa maaninfinw bɛ se ka ɲɔ haju dɔn an ka bɛn kelen kan ka wuli n'o ye ko fɛɛrɛ tɔn tigilamaw ni politikimaw fana dɛsɛlen don ka bɛn ko la o ko la ayiwa ko M5 RFP olu ni COFOB k'olu kɔni fana dɛsɛlen don ka i k'a dɔn kan kelen fɔ nin ko in na ko hakilina fɔlen min filɛ n'a kan ka kɛ ko furancɛ fanga y'a kanu bɛɛ ka sigi kɛnɛ kan jamana den bɛɛ ka sigi kɛnɛ kan ko waati bolo dalen ko dɔw ko ayi k'olu ka ko de y'o ye k'olu tɛ taa nin jɛrɛ in kɛnɛ kan ko wa ko waati min bolo dara i k'a dɔn kalata ka kɛ k'a ka kɛ ka bɛn n'o ye k'u tɛ tɛmɛ o kan ani ko jɛkulu kelen min bɛna dilan n'o bɛ kalata k'o taabolo kɔlɔsi ko u to o fɛ ko dɔw fana kɛn bɛ k'u banamini o ko la anw dun bɛ ka yɛrɛ ɲini kɛ wa i k'a dɔn fɛɛrɛ tɔn tigilamaw yɛrɛ kɛn bɛ ka banamini don nin ko ninnu fana na yen dɛm olu kɔni ko Wagner ko tɛ dɛ ko fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka jamana ka lakana ko sabati ani k'a dɔn wolomasiri tabaya bolo fara caya jamana ka bɔ ni degun kɔnɔ k'u bɛ gouvernement kɔkɔrɔma don bi u b'a kɔkɔrɔma don sini anw yɛrɛ fɛ yan ne ni e ani groupe renouveau hali ni extraterrestres bɛ sɔrɔ ka na Mali bɔ bolo la an k'u kana n'a ye an b'u dɛmɛ Wagner tɛ dɛ extraterrestres n'o bɛ sɔrɔ ka na Mali de bɔ ni degun in kɔnɔ anw b'u kɔ kana n'a ye bon n ko maliden dɔw de fana bɛ taa ko mana kɛ Mali la u b'o ta ka to fɔ kɔfɛ mɔgɔ ye awɔ olu dan t'o ye yan awɔ u tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ o kɔ est-ce que bon an ye nin bɔ ne fana kɔnɔ bi Yusu u ka bidon bɔli don min ye k'a dɔn Musa Sayon Kamara y'a ka nɔbila sɛbɛn don a banna awɔ an yɛrɛ y'an ka dusu fana fara a kan a banna ni Ala ka jɛ Wagner tɛ Wagner ka dɔgɔ awɔ extraterrestres a banna Mali k'a ɲini n'a bɛ sɔrɔ n'u bɛ se ka Mali de bɔ walahi u k'a ɲini dɔ kɛra kalabanciya ni nagarabaya la taa Afghanistan kɛlɛmɔgɔ ye fɛn fɔ olu ye u ma kɛɲɛ k'olu to yan san 20 ka tila k'olu bila u malo kɛnɛ kan bi diɲɛ bɛɛ y'o ye mun bɔra o la foyi u taara Iraki ci k'o di olu ma ka tila ka olu to u juguw bolo ka taa bi mun bɔra o la Libinu u ye Libi halaki k'a bila ka farafinna bɛɛ halaki a nɔfɛ u mun bɔra a la u sera ka mun dilan yen nɔ
wa dodo u ba an to nunu bolo ka so ko kulu sɛgɛnna Mali kɔrɔ kulu taara Centrafrique président ma fɛ dɛ ale ko ale de jamana ɲɛmaa ye wa fɛn bɛ min bɛ se ka jamana wa Mali ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen don ma ka wajibi ka tɔɔrɔ tɛ anw da la n'a y'an jɛ an ka bɔ CEDEAO la can yɛrɛ ka bɔ CEDEAO in na dɛ CEDEAO yɛrɛ ye jɛkulu ye a gɛrɛ et puis Niger président yɛrɛ Mamadou Bassoum a k'i sigi a bɛ ci ale da i b'a fɔ ngɔyɔ ala tɛ mɛn a banna ale tun bɛ nin maɲuman ko mɛru anw fɛ yan waati min a ɲinana kɔ a banna nka a bɛ ci a da i ko nkɔyɔden ala tɛ mɛn a tɛ mɛn wallahi se bɛ ala ye wallahi Niger ala Nigeriba bina baw bɛ yɛlɛ la dɛ Niger fana wallahi Niger fana Niger ɲɔgɔnna ala n'a kira Nigeriba bina baw bɛ yɛlɛ la nka ala ka Mali bɔ ni diɲɛ lamini janfa in kɔnɔ wallahi janfanjugu min don minnu y'a siri ala ka kodenw ma min b'u ɲina Mali kɔ bi jumadon ma lahɔrɔma kɔsɔ wallahi inshallah wallahi an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an kunna diya amin moro soir de Bamako an b'ale ta min ye aw ka dɔn a gɛlɛyalen don adama la bi dɛ ala ni aw ka dɔn sɔrɔ ma kɛ sɔrɔ malo sɔrɔ ye i ka dɔn wagati cɔrinen don wagati ɲɔngirilen don aw ka dɔn fɛn tɛ kɛ so kɔnɔ parti min filɛ ni maaw tun b'a suma aw ka dɔn ANC la ANC aw ka dɔn o ye Nelson Mandela ale ka i ka dɔn parti politique min bɛ Sud-Afrique moro comité exécutif min bɛ yen min ye a bɛ don a kun bɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun sigilen don a kan k'a fɔ min ye aw ka dɔn ninnu na se k'u ka lajɛ kɛ dɛ a tɛ komi i n'a fɔ Alpha Umaru Konare tun bɛ fanga na waati min na moro bi adama min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la e ko adama tɛ dama kɔnɔ bi wa fɛn de bolola mi ka dɔn adama dun tɛ wele donna n'i ye jateminɛ kɛ adama maaw aw ka dɔn bɛ fanga la kabini Alpha Umaru Konare fo kana se aw ka dɔn min ye Amadu Tumani Ture ma ani Ibrahim Boubacar Keita aw ka dɔn minisiri camanba de bɔr'u la baro a bɛɛ n'a ta bi aw ka dɔn n'a fɔra ko adama kelen min ye aw ka dɔn ko gɛlɛya b'o da la Laya Jaraka fɔ la min ye aw ka dɔn politiki bundagu kan adama dogolen tɛ maa si la min ye ka sababu kɛ mun ye moro i ka dɔn kadiriba caman olu bɛ adama kɔnɔ nka min ye adama ye bi min ye aw ka dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a bada u ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na maa min bɛ yen bi n'o ye Cɛmɔgɔ Sangare ni adama ɲɛmɔgɔya b'ale bolo i ka dɔn ko min ye mais sous la présidence de Cɛmɔgɔ le parti adama a sombré dans l'inertie. Taru da k'u suma ye n'u taru da k'u suma ye u tɛ lamaga yɛrɛ a bɛ ten latigɛ kow ka ca wa ɲuman de man ca tun moro min ye aw ka dɔn tɔndenw kɔni u kumakan de bɛ sigi ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛ bɛn kelen kan wa k'a dɔn u ka sɔ tɛ fi da kelen na koyi moro aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn kunnafoni jɔnjɔn yɛrɛ adama kɔnɔna na bi i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ sango ta u ka maa dɔw ko nin bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko cɛbɔ kɔni k'a ka sika ka bɔ bɛɛ la ko adama bɛ cɛbɔ koyi caman kumana dɛ jango fana kɛnin dɔ bɛ yen o kɔni ni bɛ cɛbɔ yɛrɛ de k'a ko k'a t'a to abada a banna maa dɔ bɛ yen min ye aw ka dɔn Moribo Dunbiya ye o kɔni o kuma na a ko min ye dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye adama jɛkulu k'u kɛmɛ k'u ɲɛbɔ maa min na bi k'o ye Seyidu Kulubali ye mouvement Bɛnkan a ka dɔn k'o kɔni ye kuma dɔ ye dɔw da nka a bɛna ta k'a kɔni ma waleya hali bi nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ aw ka dɔn SEDA min ye PDG Sira aw ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye nɛrɛ kɔrɔ ɲiginnen don moro aw ka dɔn dɔw kɔni bɛ aw jakulu kɔnɔ bi olu kan bɛ ka wuli ka jɔ kɛ olu kalikan tɛ dɔwɛrɛ aw ka dɔn fo aw min ye Seyidu ye k'a ka kɛ maa ɲɛmaa ye moro Kulubasira don moro n'i y'a minɛ n yɛrɛ la awa a bɛ mobilitigi sɛgɛn kuma tɛ senna maa ma. autonomie yɔrɔ ka ca dɛ. autonomie yɔrɔ ka ca dɛ. Kulubasira. autonomie yɔrɔ ka ca dɛ. Moro o ko kɔni de bɛ senna n'o bɔra yen Moro a bɛ ka dɔn IRD kɔnɔ bi Moro n'i ye Sumɛla n'i y'a lakunu bi k'a ka IRD lajɛ Moro a b'i bolo da la. Sumɛla o ye kunkɔrɔta ni juguman ye. N ma kunkɔrɔta ni juguman ye. N ma kunkɔrɔta ni juguman ye. Alahu akubar. Alahu akubar. An jɔrɔla min na ka siran min ye n'a ma farati an kun b'o kan. Walahi a kɛra yɛrɛ kaba IRD kɔni Allahu akbar IRD kɔni IRD jaja an b'a fɔ ko IRD sisan an b'a fɔ ko IRD kun ka ɲi
an dun kun y'a fɔ yan dɛ awɔ n ko maa kelen saya tɛ duguba ci n ko nka a bɛ duba lanɔgɔ wallahi ni y'u fana ka duba lanɔgɔ tɔ ye duba lanɔgɔra est-ce que e ko duba yɛrɛ ma ci n y'a to a la ma n y'a to a la moro a bɛ k'a dɔn kalafili nata min ye cɛkɔrɔba min bɛ yen moro n'a ba sigilen don n'o ye a bɛ k'a dɔn salifugo sa nɔgɔ ye moro a bɛ k'a dɔn ko jɛjugu min serile a kama nkalankɛ min d'a mɛ a ɲɛ ko yalima a na se k'i panba ninnu bɛɛ lajɛlen kunna ala k'a ɲuman bɔ amina rabi maakɔrɔ bɛ fɛn f'i jeninen don o b'o jeninen don ala k'a ɲuman bɔ moro min ye a bɛ k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ɲɛ jɔ ayiwa min ka dɔn k'an bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ kɛ wuli ka jɔ kɛ moro a bɛ k'a dɔn nafolo kɔni bɛ batiri cogo min nafolo bɛ ka batiri min ye a bɛ k'a dɔn IRD cɛkun dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka wari minɛ dɔrɔn ka dɔn awa ni karisa tɛ anw di maa si la min ye a bɛ k'a dɔn k'a kɛ bɛ jagoman fila ye min ye a bɛ k'a dɔn maa dɔw bɛ yen i n'a fɔ awa député kɔrɔ min bɛ yen député kɔrɔ min n'o ye a bɛ k'a dɔn Amadou Cissé n'u b'a wele ko Jajiri o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Mouvement National des Jeunes Abdramane Jara Mohamed Ould Fall Fédération de Tombouctou moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Modibo Kamara o ye Kulukoro ye moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye aw ka dɔn min ye ɲɛdakura ko na di aw ka dɔn IRD a jɛkulu ma dɛ nka bɛɛ n'a ta min ye aw ka dɔn maa min kɔni bɛ yen n'olu kɛn bɛ k'u kan bɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la section na bi Docteur Boubou Cissé min ye ko kɔni ye wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Mopti n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Mamadu Igor Jara ko ka wuli ka jɔ a bɛ k'a dɔn o bonyana Segu o ma tɛmɛ ka bɔ Maître Demba Traoré k'ale fana ka wuli ka jɔ ka bon dɛ min o kɔni ma fana kɛra communiste ye nka o tɛ bɛɛ ka zone d'action fɔra o Boubou ka zone d'action Moti Mamadou Igor Jara ka zone d'action Segu Demba ta ye min ye Bamakɔ a kɔni m'o fɔ Madu Jalo dun Madu Jalo t'a la o tɔgɔ yɛrɛ t'a la wade moro min ye a bɛ k'a dɔn ko a bɛ ka taa cogo min na conférence nationale min n'o bolo dalen don octobre kalo tile 23 san 2021 moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Salifu Sanɔgɔ min ye cɛkɔrɔba ɲuman moro a bɛ k'a dɔn Sumala dara Salifu la fo ka taa s'a ka saya ma wala salaya ma tigɛ denmisɛnninw de filɛ nin ye k'u b'o lanɔgɔ ala ni nata ni taɲini a ka d'u ma ka taa n b'a fɔ parent ye a n'a u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ in kɛ ni maa ko k'a b'a fɛ a bɛɛ d'a ma moro a ka d'u ma a k'a lafiya ko n'i ye kuma cayalen n'i ye baro cayalen dugu la a ye cɛkɔrɔbaw minɛ nka n'i ye ko galabu dugu tɛ ka baarantanya dugu tɛ ka taa ɲɛ dugu tɛ ka taa ɲɛ a tɛ ka yiriwa k'i ka denmisɛnninw minɛ a dɔ la nin ko bɛ IRD kɔnɔ IRD jeunesse dɛ o de IRD ciba ye m'o f'i ye dɛ a dun tɛ funankeya jogo ye dɛ wa IRD jeunesse de bɛ IRD ci la an y'a to ala ma jigi kan ka da funankɛni minnu kan n'olu kɛra ko yɛrɛ a dawolobaw ye moro tigɛ o la o tuma an ka jamana sini ma sini bɛ kɛ cogo di dɛ o de y'a to u b'a fɔ ko cɛkɔrɔbaw k'u ɲin bɔ a la o tɛ se an b'an bolo man da denmisɛn jumɛn kan cɛkɔrɔbaw tɛ se k'u sen bɔ a la ka ɲɛ an b'an bolo da denmisɛn jumɛn kan jigitigɛ barika bonyana dɛ denmisɛn min bɛ ko jigi bɛ se ka d'a kan fo n'o dogolen don n'o tɛ kɛnɛkanta nin caman kɔni dɔnna sa o n'o tɛ mankan bɛ yɔrɔ min na bi u ka jarakɛ jeunes ka maa ɲɛma ani Maître Demba ani maa dɔw o kanw de bɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ cɛkɔrɔba ninnu da t'a la Salifu Sanogo ye Sumala y'i ka danaya da ka fo ka taa s'a ka saya ma ni Sumala bɔlen kɔ yen n'aw m'o bonya k'o gasi sigi fo a ko k'a b'o lanɔgɔ a bɛ gɛlɛya o ma don dɔ dɛ ala k'an kunna diya maa t'a fɔ k'ari misiri moro Laya Jara nin y'ale ka fasoro ye an ye min bɔ sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko Soir de Bamako n'i y'ale bila sa an bɛ sɔn ka sugu taa sira minɛ an ka taa sugu la an bɛ taa sugu la ni ala ka jɛ ye n'an bɔra ye kunnafoni tɔw bɛ kɔ an n'o lase an ka taa namu an bɔra sugu la sa fasiri ta a fɔ ndomondenw ye k'u ka don fɔlɔ ni ndomondenw ma don n tɛ fasiri ta dɛ cɛ kule Allah ko anw bɛna k'a si jumɛn k'anw tɛ larabu ye anw tɛ nazara ye anw bɛna k'an yɛrɛ ye ni maa min ka wulu ye n t'a si dɔn minɛ n'an k'a lajɛ u bɛ tile guwa i la anw b'o sira kan ndomondenw donna wa n'u donna an ye fasiri ta cɛ
Allah koso sa blagi jaraben jarage saba sura akuna ndumu be wuli me ndumu dedu ndumu de gorodo ta jabli ndumu de gorodo ata jabli blagi jara abdo kala bani ngolo baga rukulubali katitu bana akanga dodo ngolo kwa hizo kunafuna ambi donaye nangu ambe donaye ambe dabalibata dabaliba abtana nye kati fe minye ka do bolife senani do ka kunshwena kati ko bolive labana ka yekoi ayera mi jago fe njama mi ye jago de wallahi kozo okmana ko erebe kasobo na fulo Yusu Musa jara leni fasiri dabaliba kono akoko mi ko jonde be ka siga ikado lakana tigilama oluka ulika jonu ka chesrila kati sigida konna la aka ja uka bolo fara mimbe ko commissariat deuxième arrondissement na sigiro bele do here ko makonoma jombe ka siga oluka chesrila de ay wakoni mambe ka siga ola ko kuma abaraka ba uka tabolo do laje uka ulika jo abe wolo mi na sangani wati aka chala feo de tare Yusu okuma ko mi uka baraka bolo ko kati mamunu mudo kati dugu konala ko luba da munda fe minye nununga ulika jonu ka chesiri ka kera sababu ye madoka bolife senani no immobilier o koni turu na be sangele mbonyongo bo utaru tigada akotona ninga ikado sigana mado fana mina ko senve bolife yire ajole de tarayi mangoro judo koro jago garela ibai ka fo bolifen yire yinno novembre kalo ba flane mugasa yusu ibai ka fo wolo masiri tabado aleka bolifen de shuena no ye sorodasiye aleka bolifen min shuena akera kati osigidala okumana kwa ko ni willa onno goni be fe ninga tai ka do shu etununi kato okuna foni da igado lakana tigila ma okloka fe mi gendarme meri min be kati atara nyefo oluye ka fo ka bolifen tununa okumana min ye ka do utekalo labana ba flane mugani kilen saina olu kolongo ku kilen na sega ni bara inge zandrama uyo polosu siendo ala no ye deuxième arrondissement e katikao okumana uyo siendo nyine na wati mina olu ko ne wulila ni ku chesiri ka fara zandrama uka vaya mi ka do ka faranga ka akado ko no bora kula kwe ke mi lakana tigilama uyo polosu deuxième arrondissement to la katis gidala yusu ku ye sega lu ni wulika jo dabo kuna funi uyo no bodoni doni ka ikado dasunsumu bara boloda ka sega lu ko lu ka wulika jo ko kesa ayo kasoro ka sega ke jekulu do sigisenga sutala kletala ulu ka wulika jo ke fotega ka dabuli fe senani nga wati mina Yusu ku yoro bela jile dobi fe yoro be ko sigana yoro kati uya bela jile bedala salo ka munumunu salo farida fambe fe o kumana ko minyi ka do bolifenye utoro de la uye kuna foni soro ka foko ni bolifen masinai ka be jago ulla ku kunda yenga kata soro bolifen jombe buda do kono jago ikado jago gara ale ikado buda emini kati du na che kilometre tambo nyongo bolifen jombe mangoro judo koroino utara kata nyini ikado sigasigelu dabora wati mina uyaye ka foko bolifen ko fole min vleni alala min tununa ko de kodo ukasigasigelu utara o chien o bange uye o bolifenza adola ko uke mado soroe uyo ufana mine ka fara bolifenga ka soro ku bela jile jojoli majo ninga na nuye lakana tigilama ukachegedala no commissariat de police kati deuxième arrondissement kana sigasigelu bu ani nyinga libu samse gwula ayira ka fo uye mami mine ni bolifenye ore tate koi ko tuye bolife ko siba gwanzande ko bolifen yere kalfale do tigila ma fana na be sangile mbobi ko ka kolosi kolosi bare o tigayi o kuma na yusu ko minye ka do ni ma ko fole yin akoko aleta do ko bolifen shuene do ale nana bu atigina nana e jago kana kalfale la kala ka kolosi ka be sangile mbonyongo bobi o zandra ma ya jira ka fo bolifen ngele ndo ka abutunu ne be sangile mbo yala yasa ka yele mana akoka uye chesiri ke ka ni wulika jo utarabo munga jaja mami yere bolifen shuede o de Segu Jalo to godoye o Segu Jalo o yere ma yimi ndone na kan diga ni cheni njuguye katisi gida konna na ana lamununa ko jaja nunu nye Segu Jalo nyire mine ko reste vemi de bolifen go yin avec kalo chama mbokoi ani marama fede kuminyona no ishewroi ukomi mako pistolet okumana yusu ka no de kuminyona atumita asira de da maunye ani kata bibitigetigu kani ikado marama fenye ko kati bolozu tunyeni mina amena jaja ale de kumobili mfana shunya bae kato kalifa fo jago okumana yusu ka ire minene uyabla kata kati kasobombala ulabana kamunge uyabla kata dikulukoroka uma uluka mara unaka koroe ka bloka kasobomba ina involo ka mara eno
o ko jaja o ma kelen dɛ ɲinini taara jira k'a fɔ k'a bɛ bolola kaban nka tun ye bolifɛn kalifa min na o y'o ni bolifɛn de minɛ jagosigi la a bɛ san 1 bɔɲɔgɔnko bɔ bi o kumana siganama k'a yɛrɛ bɛ bolola kaban Musa Jara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ dabaliba kɔnɔ u ka bidon boli do Yusu jago sɛgɛnna dɛ Moro wala ka kuna ja nani kati fana ka suru a bɛ dugu bɔda la awɔ kɛ awɔ ni bɔra jago i bɛ taa bad ninnu ka dugu la quoi na rasbach ka ninnu ka dugu te dio ye jiwo wai ji sanuman bɛ bɔ jago de awɔ jago ji sanuman bɛ bɔ Moro wala ka kuna ja est-ce que ji sanuman bɛ bɔ jiwo non i ma kuma mɛn ne ma ye non voilà ji sanuman tɛ bɔ rasbach ni fɛn de bɛ bɔ ye bad Bakari Jara bad voilà a b'an hakili jigin Dawuda Kane fana na mɛnɛ awɔ Dawuda Kane ale ye maa ɲɛmaa ye awɔ Dawuda Kane kɔni b'a n'a ka denbaya Moro éducateur an b'ale ta min ye min ye MS ye awɔ MS Moro ko awɔ ka dɔ ni waleya jugu dɔ kɛra a la waleya jugu min nin ti dɔwɛrɛ nin ye dugukolo ko mankan ye MS ka dɔ awɔ min ye a balima dɔ bɛ yen n'o ye Mamari Sɛnbara ani Cheikh Umar Sɛnbara min ye i ka dɔn a ko b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ ani a bɛ ka dɔn Modibo Keita n'o ye GDCM SA o maa ɲɛmaa ye Moro nin ko in sɔrɔla cogo di i b'a ye k'a fɔ awa min ye Mali la n'an m'an kɔlɔsi a bɛ ka dɔn ɲɔgɔn janfa Moro dugukolo ko an bɛɛ lajɛlen bɛ k'a to don dɔ min ye dugukolo ye Ala ta ye i y'a sɔrɔ cogo o cogo Moro ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ taa dugukolo sɔrɔ ni ka tɛmɛ a bɛ ka dɔn da jaraka olu ye jamanatigiw ye i tɛna se k'a sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ ma kan olu ye jamanatigiw ye jamanatigiw tɛmɛna jamana in kɔnɔ yan nɔ dugukolo tun b'u bolo ka b'a filɛ f'i ɲɛ dan hali u t'a hakɛ dɔn walahi awɔ Moro nka olu bɛɛ lajɛlen taara ka dugukolo to min ye MS ye a bɛ ka dɔn a ka maa dɔ bɛ yen n'o ye a bɛ ka dɔn Mamari Sɛnbara ani Cheikh Umar Sɛnbara Moro i ka dɔn awa min ye a na kɛ n'a kanimaw don cousinw Moro a bɛ ka dɔn min ye MS ye ni maa minnu filɛ nin ye a bɛ ka dɔn a balimakɛ dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la affaire dɔ de tun bɛ a kun kan k'o kɛ Moro tɔ ka jɛ tun bɛ wari la a bɛ ka dɔn min ye balimakɛ in n'o ye aw ka dɔn maa dɔ ye n'o ye Mamari Sɛnbara ye o kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ se ka taa awa k'a ka segin ka na Mali la o y'a sɔrɔ awa ka dɔn Chine ale bɛ yen de n'a seginna awa ka dɔn titre foncier min ye u n'o di awa ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka taa juru ta banque la awa ka dɔn 1,400,000 maa ka hakɛ to u jaga gɛlɛn koyi 1,400,000 kabini waati min na a y'o fɔ a bɛ ka dɔn MS ye MS kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka dɔn ka taa wari ta banque la ne tɛ se a la wa a ma deli k'a baara kɛ min ye a bɛ ka dɔn a balimakɛ in y'a ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'i da don a kɔrɔ min ye a bɛ ka dɔn min ye Cheikh Umar Sɛnbara min ye a bɛ ka dɔn n'o ye Mamari Sɛnbara ye min ye olu ye kabini san 2016 min ye u ye kunnafoni ta ni k'a di Mamari Sɛnbara ma Moro ko cogoya la nka min ye a bɛ ka dɔn Mamari Sɛnbara min ye a ka dɔn o y'a ka relation bila sen kan a ka maa dɔn bila sen kan min ye a ka dɔn a n'a cousin waati min na a ka dɔn ko kɔni kɛra sa min y'a jira k'a fɔ awa min ye an k'a don bolo la min ye n'a 1,400,000 sɔrɔla min ye e na 200 ta ne na 200 ta min ye an bɛ tila k'a sara ɲɔgɔn fɛ dɛrɛ Moro a bɛna ta min ye MS o kɔni ma sɔn cogo si la nka nana k'i da don a kɔrɔ ko relation ba ale la min ye a ka dɔn waati min na nin ko kɛra a ye mandat de Cheikh Umar Sɛnbara min ye Afrikalo tile 24 san 2024 min ye a ka dɔn yan'a ka segin ka bɔ Chine Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko tɛmɛna o cogo la fo kana kɛ a ka dɔn fɛn waleya la ko nana mɛn tiriki taraka la a nana mɛn tiriki taraka la min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maa dɔ bɛ yen n'o ye ni maa kofɔlenw ye ko a laban ale ko a bɛ ka dɔn nin ko u k'a dabila ko parce que ko mɛna tiriki taraka la o y'a sɔrɔ min ye Sumala Kulubali tɔgɔ da ale wele min bɛ baara kɛ GDCM na k'a k'i tɛgɛ nɔ bila a bɛ ka dɔn sɛgɛn dɔ la k'ale ma sɔn cogo si la a ko nana ka na don ka caya ale ko k'a ko dabila k'u ka taa ale ka tisiri di min ye maa kelen minnu taara titiri di a cousinw dɛ olu taara ka taa titiri di a muso ma o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ Chine a laban u tilara ka taa muso fɛ yen tuguni k'o ka titiri di tuguni muso kɔnɔ k'a cousinw don titiri di k'a minɛ
muso ko ka cousin no ko lutna java muso fana titiri di pour abena ta awakado chen nale a wuli ka jo sugu bele jelike ko ka titiri ka segama minye awakado akuza min be no ye awakado mamari sembara amuro awakado nyera la ani shogumar sembara o ya jira la ka fo nyera la ko titiri ka atunna koluma ya chikoshila cousin chani ngele ma na muire titiri ndunga yede adunga yede benata titiri senta fede titiri era goi titiri tara ye joni ndogola bro ikadu ye titiri o ya ko suku bele jelike kata domaine na bro kata avocado nyera la titiri era joni ndogola titiri tara kata ye murbo keta o togola GDCM dere o kora ko a mashure uya ngana mude esembara ni keta muro mi avocado tribunal de grande instance de Kati muro avocado mi nyera la muro avocado ya a kabini wati mina tarai ay ka avocado togo avocado jedem ale ka tidri obe muro keta togola ale dabalia bana mi avocado ye ko suku bela jelike kata domaine de ani cadastre la maître Moussa Berté monsieur de commissaire de justice de Bamako ici commissaire de justice Magoya muro 8 mars 2019 o ko ne wulika jo suko bela jeleke minyo ubseni muro bumsika nyoy jogomi alere avocado MS ay ko suko bela jeleke minye ani muro be nyoanye ga tugo be makaka minye fatri bay le araman jabate ko kwale wele bla minye avocado mama no shogmar sembaray muro ko kwale be affaire ningalama kale kara intermédiaire minye aleni MS ani avocado akola konga avocado aleka ko dana intermédiaire ama moro bi jeresem miye fatribai akoko awamoro keta ale alaje ka wele chiko suko bela jelela aminye avocado ko amalele ma lazaro ko suko bela jeleke miye shekmar sembara moro avocado minye ani awam Mado ukoni avocado cousin mamari sembara ani shekmar sembara kuye jejugu badesiri minye cousin na no MS kaka na folonga namu kaka dugolon traki kabwala kabi baji ya jiga dana ya bana abana nega tiga dana ya bana umma ko flane mali ma nyemo koro wa ko kala diga jugu fini made wallahi yere domba wa dugukolo ni ko kiyad ne mafune jabitike abena lache nye dugukolo dima le jamsinga boti bala usabu o yekiri ni woyo de damne nesa mo buga dugo na sa depuis 1905 maboya unono lugwenga bo so mada kele ku kabo 1905 kuluka titiri ku fanzera ga titiri tu Allah akbar titiri minyino o masoro de de be fonse ga titiri tu Allah akbar ala ka ngishe dugukolo ko ter ayni sama ga bale kono arman jawate ne ala ga fatiri ori ato anya je musigi ya wakar ashi jallo ale be ikado aje mun kene sigi dugukolo ko an gote nga kuma te banfola mo do de be foka doto angono o kuma na minye jamana dugukolo ko an ga nyini ka famu ni hakli note ay sigi dum chama chiede wali bi agrende be sigi da dola desani do rebe uti jike nyonte ka sabu ge torom dugukolo sibiri nyakele itayodi watiki bado ko ne ma ko de ka mogo be yala ko na ye ko immeuble karsa ko ne kana voilà ko ale ka côté ale ko industrie di très bien musuka to fi ko seru nandume ko ale be usine de jo tiena ma mo ka balo ala ne ma imbe mlu nandume me vo aka ale be usine de jo baraka yoro wallahi mo walde ngana ka baraka u ka yele nyokon fo ka balo nyokon fiati ni ne tien Yusu kuna fune ambete menaye mbese ga ene pananta ni ene pananta tashibla ani boyo mbonya masegi akara kanyeshi mauma sirabagan kasara to sirabagan kasara mini kado kafo okara baflani mwanu baflani woro sana o 22 septembre no septembre kalo kile mwani fly o sa ele masili ikado sinve ay sirabagan kasa ngara segu ani sani segu ni nyonje Yusu minye mouvement citoyen amakorowe olu konentara ikado tashibla keninga do anika ikado selike ka nyeshi bamba to ma munu ntura ni ngwina mamgwa anifla ulu dentanyana ikado ka fo vende ikado okunya simve ko ni ngada dakene reye andem so mala vende ani mamgwa anifla o andem so mala ale re ami kole
kole mi awo madnakura awo o demso mbala am kole renta na demso indana Allah akbar ala ka hinu ala ka daro nema desani yusu ibai ka fo ko minyi ka do tashibla ani do uyoke ka nyeshini mbambato numa maamugani fla munu ndanyana ani ka do jamana nyema koro ale ka wati akera ka beno fana ye ale renda yande do bi ala ka hinala Amadou Toumani Touré ku ye do ngen num bela jele akera ka do ka fo ngani akele do ufla mana yusu fe mi ka do ningo isa ka kara ka beni alamusa donye kunungo ka do ka fosele dona no ye amdalai o kabru doye o mamu gani flami no yu jenya ankoro ye no olu tora o koko keleche kundo ka do ka fo ko utora utora faso de tola fe mi ka do sebde ko kle mugani saba ba flani woro sa kununu ndanya na o mi ka do mu masitwa ma koro ye olu yengani asiri ninga tashi blani do donge kanyeshi ni makofole ma ani jamana nyema koro Amadou Toumani Touré ku ye lada time sabu ni sanwo sanye o kuma ku ya lada time ka beni nyina zanye ma mugani flami ni o bina no o yu jenyonye anu barake nyonye o ka beni septembre kalo kle mugani sabaye ba flani woro sana 2006 yusu kibai ka fo ko kabisara ban kasara ingera ko kana se bima sanwo sa ibai ka fo ubedo dongeni makufole unye sarawa kasara ingera sani se guche ko anya fo chugo minye bla kumala adola ko minye ka do ku kunna to do kabo san ile masili o kero la anga jamana ka yire mahoronya tale sambina ni ani woro o san ile masili ka tungera gawo marabulo kono asa ku kuntaro le lawu segindore kabo o san ile masili kero la kasara ile usoro wa bari afana ale dale lula ofana takerati o asura Amadou Koita ale mouvement citoyen démission nga manyema odo wallahi sausa Amadou Koita abe tama franyo ngo bokura kala rek ubo tashi black rek do ngede okmana yusu ko de fana kunflese na kunu ka beni kunungo alamusa donye uka mamunu ndunne fleni nuye ma bawde ku belajile daro benendo amdale kaburu doma okmana ko minye santa ani durubi mi uje nyankoro nunye ubina faso josrafe ubina ni jamana bandiri ubina ni jamana uka hami anaka tabulo ye okmana ko umasunu ya mau fana faralauka ubelajile jera ka do ke kaburu dona kalaban ka ikado ni sale masiri ka ikado ado ana ala dilu ko luke yasa hinega senu no chuko belajile na yusu ko kele chewdo munum binani jamana ikado aka kele minende yubulo ko minye ikado ni manu nungo ni tara ko luto lu debe kaloso ya bi ko alama makoroba ibaye ka fo kunye samuga ani woro ye abe funangeni njini ga do kumbe joroba ulakaba ala ni ikado ka fo ka funangeni ya ugalabu kadafe do tunye medecin do tunye juge do tunye empoere o aganye yusu ko numbela jile de binani ngo inzeve o ko nyina nsan nasa minye ikado ka kera sigoro malenye olu munum bina ka faranga jamana nyema akoro fana ka no tarida ama kungoro tani jugumanye alaga hina Amadou Toumani Touré la atete ku ye do numbela jile ye nywanfe abejele bela jile daro bene do amdala kaburu doma ko alaka Allah harason suma yo ko ku daro nema o minye ikado ni ngo yesa almami aleklale ko selu ni fe mbela jile na aywa minye mouvement citoyen président awati kama ukafunange nunga jekulu manyema ibora ka to fo sisa anyere tunga mako awati ko Barack Obama no Amadou Koita Amadou Koita ale yɛrɛ kɛra ministre kɔrɔfana ye jamana in kɔnɔ ya a ko ni maa minnu talen filɛ nin ye k'olu jɛɲanw do u teriw do sinji do balimaw do u baarakɛɲɔgɔnw do ayiwa ko funangɛni ncininw do u taara i k'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ si yɛrɛ ma feere o kumana Yusu fɛn min i k'a dɔn k'olu san o san k'olu kɔni balolen to wa ni Ala ye diɲɛ san o san yira olu la san yɛlɛma seli olu bɛ sarakati bɔ u ye ka duwawu kɛ u ye ka bato kɛ u ye ka alikuranɛw kalan u ye o kumana ko ni Ala kɔni y'o se di uluma ko si duluma ka fanga duma kulu to ko bla ko Amadou Koita kote o ay tashi bla bake ka nyeshini ma numa ka ko Ala ku dayro nema ka bada dali noya uye ku ko ni sara ika do malika jidi nyini ni siraka o kuma kale ba nyini Ala ku dayro nema kulubali ale ka nobla sibe ni anya bo independent kuno ka bidon bole do Yusu moro independent ni ale bla antna awakado ko bla da grindala ni kuna foni moro mi awakado mi ikado avion go ta tirala
ministre kɔrɔ min bɛ Mahamadu Kamara ko min ye u kɔni ye ale minɛ k'a bila ɲɛkɔrɔ o ye sous mandat de dépôt moro ka don u y'ale minɛ kiiritigilamaw ka bolo kan nin kɛra alamisa don septembre tile 23 san 2021 chef de cabinet kɛra a ka dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka chef de cabinet kɛra min ye ministre de la communication Mahamadu Kamara i n'a fɔ a ka dɔn Bube Mayiga ka taa se a ka dɔn Fili Sisɔgɔ ma Buhari Sisɔgɔ moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ olumasiri tabaw ka minanko ani avion ko moro ko tɛmɛna cogo min na Mahamadu filanan ye a kun minɛ ka tɛmɛ a ko la kabini ka bɛ ka to yen wade moro nka maa dɔw kɔni fana tɔgɔ fɔlen don a la minnu a ka dɔn a ko n'u bɛ se k'a fɔ kiiritigilamaw ka taabolo la ko min ye atteinte au bien public par usage de faux et autres malversations et de complicité favoritisme contre les nommés min ye aw ka dɔn k'u bolo jamana wari ka a nafolo ŋanamu moro i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka namara kow sigi sen kan moro aw ka dɔn awa jɛɲɔgɔn juguya la i ka dɔn ani ka dɔn tiraturunya la maa minnu tɔgɔ b'a la sa min ye aw ka dɔn Siri Mohamɛdi Kaɲasi Mahamadu Kuma Nuhu Kuma Sumayila Jaabi Mahamadu Kamara ani Marka i ka dɔn Gafa Joli moro min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bi awa maa min bɛ yen n'o ye Asimu Goyita ye a ka discours la ko siya ko t'a la jamu ko t'a la maliden ko don maa bɛ yen kunnama ko t'a la jɛya t'a la fiɲɛ t'a la minisiri u ye yamaruya d'a ma ani procureur u k'a baara kɛ maa ye dɔrɔmɛ suyɛnmani nafolo la u k'a bɛɛ minɛ f'a da o ye nin ka di malidenw ye dɛ ni nin wari tun bɛ yen sa n'a kɛra wa ni u nɔminɛna wari dɔ bɛ sɔrɔ o sabu m'a bɛɛ dun koyi a dɔw ye compte bloqué ye mais compte bloqué bɛ mumuru a bɛ débloqué wari ko a caman bɛ o dunna koyi dɔ dunna dɛ a kɔni tɛ minɛ k'a bila kelen t'a dun dɛ ni kungo bɛ du kɔnɔ n bɛ balimamuso kuntigiya di muso ma il faut k'i ka mobili san o ye ka tila k'o labɛn o wari b'a la ani an tɔntɔn don 50,000 bazin sigiyɔrɔma 3 ɲɔgɔn f'a k'a falen de matin midi et soir karamba muso a banna ani denba fɔli fini fana b'a da Mali ministriya mana kɛ ko i mana bɔ a la i bɛ taa prévenu na o fana man di o man di o fana man di Ala k'an kunna ja moro Agibu Sogorogo yale ka fasire a y'a bɔ républicain kɔnɔ o tuma na i k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ yɔrɔ min na ni ji ma duuru jɛgɛ kumaw ti minɛ hali bi an ka taa fɛ an ko ten ko n'an bɛ taa an bɛ se an dun ye nin fɔ ka bila i k'a dɔn donjan kumaw don nka a bɛna taa a dɔw bɛ ka waleya bi maaw bɛna fɔ ko an fɛn fɛn mana fɔ k'an b'a fɔ an y'a fɔ ka bila a ma dogo koyi a bɛɛ dara kɛnɛ kan yan nɔ a bɛɛ fɔra arajo la kuma don a ma fɔ dogo la nka Ala mana ŋuna min da don min o de bɛ kɛ an ko ten n ko Burama b'a la don min se tɛ k'a dɔw ma dɛ nka ni Burama taara dɔw birilen bɛ kɔ tigɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ Burama sigi kuma a ye mɔgɔ dɔw ta olu yɛrɛ de ye Mali nafolo kɛ i b'a fɔ ko u kun fololen don a kama a n'a yɛrɛ denkɛni Burama fana a y'a dabɔ a kama Burama fana nana tajuru sara de la Maliden na n'o tɛ a mana jɔli kama koyi kalafili 2 min datura na fo n kana n ta juru sara u la Alpha ni Amadu ka ɲɛ fanga la fo n kumunen nana hali ni n bɛ tile kelen k'a la ka bɔ a la fo ale fana ka k'a ye de ale nana ale ni fɛn min ninnu nana a kɔ sa olu de ma kɛ ɲumanw ye a nɔfɛ fɛn ninnu n'i ye den o den surugu kɔ sugu o bɛɛ y'a den o bɛɛ de y'a den a b'o maa wɛrɛ den tɛ tugu surugu kɔ dɛ a fɔ k'i sa o ye den o den surugu kɔ sugu a bɛɛ y'a den o kana siga o kumana Yusu waati na mi jɔ a na mi jɔ o kumana min ye nin ko ye sa an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen na a bɛ barika da nin sanga in na kanuba jamakulu faso kɔnɔ faso kɔ kan an b'u bɛɛ fo Yusu an yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ bɛ yen min ye i k'a dɔn k'a fɔ Bintu Sakɔ madame Turamagan Bugɔbali jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan abada sabu a sɔrɔ a sigilen bɛ Mɛnɛkura a bɛ k'an lamɛn ale ni an denmuso n'o ye Rokiya Tarawele Rose an ka foli b'u ye Mɛnɛkura ka Fanda Sakɔ n'o ye Fananja ye an ka foli b'u fana ye Deberekwaso Araba bɛ yen Mɛnɛkura an ka foli b'a ye a fana b'a lamɛn kosɛbɛ Yusu o kumana nin sanga in na an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ma waati kɔni sɛbɛkɔrɔ korona bro an n'an ka cɛkɔrɔba fɔ koyi an
amenyang awo aka fo kai amba fo kai gouverneur fo Musa Bala Sumare amba fo ka wale mando san gouverneur muro kanyere ka PDG fo no e ka do actroce Alujaye ba Chekine Keita muro ka foli lase mambe semparama président me ka do entreprise emana sarl titibugula ga jine fo mam tu kamara mobile ferlado Empereur Bawle Banu Magaji ani kadro madame Magaji Fatou Fayanga foli buye ka foli ko ke ka nyeshi ka do ne sanga minye ka do ne refa bala mini dugure baba ko sodu fulamini ka kara ko mai baba ni sanga ka foli ka ke ka nyeshi bala mini jaloma bere rouge la retraite aflene kangurane na anga foli ba fana kenenga minye grand frère sori Sidibe na ngama kebe ambe foli ka aye ni skenenga kamanjo ka fana ka foli ke no yankoro ke korobawi mana Yusu ka foli ke belaji ye ka be kana ina sori ke beso ko de ani sori Traoré minye kona sori sori sababi kona sori Traoré Africom sori ani Sayer sori ani minye monsieur le maire sori Jakti note babi nega mag ko abna kura ko ka fara akoka nyina saina entrepreneur welele do sori ke meso ananywa na chama nega mag babi ni ala ndesani babi sekola de sengola do de aya anjanza aturango no alaka re janza okuma Yusu amba fo bela jile ku ni cheuka kuloma jola ni fiami era bare na filido note tugute andandu do gasila ka bela jile barikada ka kambe dani alaka jere do ku na taula okuma na suya koletigu bunya barika merci baranyana akambe